Bonjour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans, Maître Badra Aliou Bani di sawali kan ka fan bu bon wati na ni ko befu. Fulu te ben ko fe mayira la ka ko so wadana ambora. Di ka baro ke na witu. Inshallah. Salamu do baro la. An b'aw bɛɛ fo dakuru kelen ɲɛ kelen sabu adamaden n'i kanubaga cayara i dɛmɛbagaw cayara n'i k'i b'o fo n'i ma fɛɛrɛ tigɛ i tɛna se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen min nka n'i ye fɛɛrɛ tigɛ i bɛ se ka jɛ k'u bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen sinɔn i bɛ jalaki o kosɔn an bɛ fɛɛrɛ tigɛ k'aw fo k'aw bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah summa alhamdulillahi rabbil alamin inshallah an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw fo sanga ani wagati bɛɛ k'aw fo dante min na k'aw fo a ka kanu kosɔn k'aw fo a ka hɔrɔnya kosɔn k'aw fo su ani tile a ka bonya ani vraiment k'a jira aw la k'a fɔ k'aw bɛ maa jɛ ɲɔgɔn kɔ hali bi k'ala k'an to ɲɔgɔn ye alors furu tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw hakili jigin ko an ka kalanbolo ninnu ça fonctionne toujours ensemble pour réussir ça fonctionne toujours ça va en privé ça fonctionne toujours Zulmania et puis Mourania, ça fonctionne. Et puis il y a plusieurs groupes. Ko an ye groupe minnu yɛrɛ ka fara kan n'o ye kalanbolo ninnu an ye min yɛrɛ ka fara kan ka ca kojugu donc an b'aw lasɔnni k'a fɔ ko o baarada ninnu o bɛ waliyara hali bi hali sini ka tila k'aw sɔnni ko n'a y'a ye ne yɛrɛ da sumayalen don baara caya kojugu kalanbolo ninnu sanfɛ a kɛra sababu ye an yɛrɛ ka tiktok n'an ka youtube sanfɛ ani facebook a ko sumayalen de don parce que mɔgɔninfin kelen tɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen woloma i kelen an dɛmɛɲɔgɔnw ka ca mɛ o bɛɛ surchargelen de don parce que bɛɛ ka baara cayara donc a kɛra sababu ye vraiment an ka réseaux sociaux sanfɛ yɔrɔ o gɛlɛyara kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ so kɔnɔna i b'o de dilan ka o kɛ i sago ye ka sɔrɔ ka bɔ k'i bɛ kuma kɛnɛmana na mais ni so kɔnɔna baara cayara bɛɛ b'a ye kɛnɛmamɔgɔw tɛ olu tɛ devoir sɔrɔ quoi o de y'a to an fanga bɛ ɲɔgɔn ma mɛ nka an bɛ banba cogo bɛɛ lajɛlen na ka to ka bɔ k'aw la nisɔndiya ani k'aw la sɔnni sanga ani wagati bɛɛ an b'aw sɔnni ko tiktok sanfɛ an bɛ video minnu kɛ n'an m'a dafalen sɔrɔ a ye taa youtube sanfɛ a bɛ taa dafalen sɔrɔ yen ou bien a ye taa viber sanfɛ a bɛ taa dafalen sɔrɔ an b'a bila o yɔrɔ la yen walima an ka site tɔgɔ ko di facebook sanfɛ an bɛna commencer ka n ka video bɛɛ partager a dafalen bɛna to ka bila an bɛ min bila youtube sanfɛ walima an bɛ min bila tiktok sanfɛ a dafalenw bɛɛ bɛna to ka sɔrɔ facebook sanfɛ mais min yɛrɛ ye namara bɔli a la o de ye youtube sanfɛ a dafalen bɛ sɔrɔ yen même si c'est 1 heure de temps a dafalen bɛ sɔrɔ yen a kana ɲina fana instagram fana sanfɛ an ka partagew bɔ yɔrɔ la mais a nafanaba ye min yɛrɛ a ye banba ka inscrit an ka kalanbolo ninnu sanfɛ n'o ye telegram ale ni whatsapp sanfɛ yɔrɔ vraiment a bɛ nafa sɔrɔ maître Badara Aliyu ka kalanbulon na kosɛbɛ i n'a fɔ a ka laɲiniw ye min ye n'Ala sɔnna ma donc n'an y'o yira la k'o fɔ an bɛna bi an bɛ fɛ ka bɔ ka bi ka baro kɛ fɛn min kan an bɛna kuma an balakaw de kan an baw y'a dɔn an balaka ninnu tuma caman an baw n'o ye c'est à dire bi musodenw an bɛ kuma bi musodenw kan mais muso tɛ dɔgɔya muso bɛɛ ye mɔgɔ bamuso de ye sabu an bɛɛ a daminɛna yɛrɛ a bɛ laban ye nin muso y'an ba de ye c'est vrai ala y'a nɔgɔya ko cɛ de ka muso mara mais il faut que cɛw fana b'a dɔn k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛɛ daminɛna musow de la n'i y'a mɛn k'i ye muso mara a fɔ fana ko i muso nin i tora muso dɔ kɔnɔbara de kɔnɔ mara la fo ka taa se kalo 9 min tɛmɛna o la ala de b'o dɔn dɛ n'o tɛ muso min yɛrɛ y'i mara yɛrɛ kɔnɔ kɔnɔbara kɔnɔ kalo 9 maa t'o dɔn donc an bɛna créer video min an bɛ kuma na ka ta an bɛna kɛ première partie deuxième troisième hali n'a sera 5 ma an b'a bɛɛ kɛ parce que an bɛ devoir min kan n'an ma tila devoir la bi an tɛna dabila bi ka devoir an bɛna samedi rattraper ka lundi de profiter donc an bɛ 2 jours ka émission de kɛra video kelen kan aujourd'hui an b'ala fo sunkalo fana ɲuman tɛmɛna bon farifoni minnu tun b'an na ka ala wele sunkalo tuma na an b'ala da hali bi ala k'o farifoni to an ye fo ka taa se wagati wɛrɛw ma sini kɛnɛya ala ka sunkalo caman don an gɛrɛsɛgɛ la an baw an mako b'alu de la c'est à dire an bɛ fɛ k'a fɔ an musow an mako bɛ alu de la an denmusow an mako bɛ alu de la an wolobaw an mako bɛ alu de la même kulonkɛlaw olu b'a fɔ n ka sunkuru ko mako bɛ de la mais ala ka kulon laban kɛ sɛbɛ ye
an bɛ dugawu k'olu fana ye ten parce que ni i taara dugu min na ka taa sɔrɔ dugudenw bɛ dɔn kɛra ɲɛ min na i yɛrɛ bɛ dɔn kɛ o ɲɛ de kan n'i k'i bɛ dɔn kɛ cogo wɛrɛ la dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ i ni dugudenw ti bɛn donc o de ye an ka bi génération ye bi ka ɲɛnamaya nin kɛra komi musodenw ni cɛmisɛnninw olu bɛ dɔn kɛra bin de kɔnɔ dɔw b'a kɛ u bɛ dɔn kɛra ŋɔni de kɔnɔ dɔw bɛ dɔn kɛra bi maana an b'a fɔ cogo jumɛn tasuma kɔnɔ wala ko min ka gɛlɛn kosɛbɛ bi mɔgɔw bi denmisɛnninw bi ka génération ye o de ta k'a kɛ sɛbɛko ye olu de y'olu fana ka situation yɛrɛ ye olu yɛrɛ ka vie yɛrɛ ils sont civilisés voilà etc etc or pourtant an b'a yɛrɛ nɔ c'est très grave donc bon an bɛna se ka dakuruɲɛ fila min fɔ an balakaw ye ka se k'u ka ko caman gɛlɛya ko la nɔgɔya an da bɛna se o ma ka bɔ maître Badara Aliyu Badini di sabali kan ye inshallah n'o ye ne yɛrɛbakun ye n ye dɔw teri ye n ye dɔw jugu ye n ye dɔw denw ye n ye dɔw fa ye n ye dɔw kɔrɔ ye n ye dɔw dɔgɔnin ye n ye dɔw ka kalankɛfa ye n ye dɔw ka kalandenw ye dɔw bɛ yen n'olu ye n sɔrɔ u bɛ n sogo ɲini quoi mais dɔw fana bɛ yen olu bɛ ɲini ka sa ne yɛrɛ kɔ donc mais o n'a ta bɛɛ nin bɛɛ ko ka di ne ye voilà mɔgɔ tɛ diya mɔgɔ tɛ se ka diya bɛɛ ye ala yɛrɛ min ye ko bɛɛ kɛ ala yɛrɛ man di bɛɛ ye bon an tɛna yɛrɛ bila k'an yɛrɛ sɛgɛn o ko la bɛɛ de ka d'an ye ala k'a to an nafa ka bɛɛ nafa an ka hɛrɛ ka se bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ si tɛ ale bon mémoire i ka ala dali ye min ye i nafa ka se bɛɛ ma o de ye ka ala dali ye donc terre à terre an b'ala dali ala ka an ka nafa se bɛɛ ma voilà donc très simplement a kana ɲina a y'an ka vidéo ninnu partager n'a y'a partager minnu fɛngɛn tɛ minnu inscrit tɛ an ka page sanfɛ an b'aw deli a ye inscrit a ye connecté an ka page kan a ye abonné an ka page kan an ka chaîne kan a y'a partager a ye notification like pour que n'an ye vidéo bila tuma o tuma a ka vidéo sɔrɔ hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté net a ka vidéo sɔrɔ aw ka téléphone kɔnɔ c'est très très important bi ka devoir bi ka émission bɛ bolila min kan franchement c'est très très important et alors c'est parti an baw muso dɔw bɛ yen olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i y'o ɲininka o kɛra sunkurunin ye ja n'a tigi bɛ ni 30 ans ye n'i y'a ɲininka a ka sunkuruya yɛrɛ a commencera ka kɛ muso ye sunkuru ye cɛ minnu y'a kuma fɔ k'a kuma fɔ hali tile kɔnɔ dɔ bɛ yen n'i ko a ma par jour combien d'hommes t'es dragué il va te dire que ça je connais même pas dɔ bɛna fɔ a t'a dɔn tile kɔnɔ cɛda min bɛ bɔ a la cɛ minnu bɛ kuma fɛ ko ka di n ye dɛ ko ka di n ye dɛ a b'o gɛn komi wulu komi sisɛ y'a ye o musodenw ka ca mais honnêtement ale yɛrɛ bɛ minnu fɛ olu ti gɛrɛ a la oui ni problème bɛ muso minnu kan olu de b'a dɔn k'an bɛ ka kuma dɔ de fɔ kuma min ye importance ye mais minnu t'a kalama olu bɛ k'a ye manamana kuma ye olu yɛrɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ a la quoi parce que n'e ti bo ci n'o ko dɔw bɛ bo kɛra e bɛ kabakoya de quoi y'a ye donc kuma o ko ten ko fɛn di a lɔnbaga ma muso dɔw bɛ yen u bɛ 30 ans bɔ actuellement tellement o cɛ ka ɲi tellement o forme ka ɲi a dɔw bɛ yen o ye cogo yɛrɛ fɛ i b'a ye cɛw bɛ siran u ɲɛ cɛw yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ o la olu bɛ yen mais dɔw bɛ yen a tiɲɛ tɛ a forme tɛ a ka moyen yɛrɛ kama tɛ mais cɛw yɛrɛ tɛ sɔn ka kɔn ka u bɛ siran kɔ cɛw tɛ gɛrɛ a la quoi n m'a dɔn a bɛ faamuya cogo min na mais i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ cɛ minnu bɛ kuma fɛ c'est-à-dire n m'a dɔn kuma n bɛ sɔgɔ kuma nin kan pour que a bɛ faamuya kan cɛ minnu b'a draguer par jour a ka ca cɛ 20 cɛ 30 ye a ka gérer a ka c'est-à-dire depuis a sunkuruma comme genre 17 ans ka taa se 30 ans ma il a combien de temps il a fait 13 ans a ka sunkuruya yɛrɛ kɔnɔna na a ka génération kɔnɔ a ka sunkuruya kɔnɔ a ye 13 ans bugɔ fo ka taa se depuis à l'âge de 17 ans ka taa se 30 ans ma i b'a ye cɛ minnu bɛ girin-girin kan ka kuma fɛ ka o b'a fɛ ka cɛn yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ cɛ min fɛ o den kelen t'o kɔnɔ cɛ tɛ yen min cɛ minnu bɛ ɲɛbɔ a fɛ longo loni i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ cɛ minnu fɛ o den kelen tɛ y'a kɔnɔ mais honnêtement cɛ minnu fana bɛ ale yɛrɛ bɛ cɛ minnu fɛ o tɛ bɔ a kɔnɔna na minnu fana b'ale ko fɔra olu t'ale fana ɲafa mais wariko tɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ honnêtement wariko yɛrɛ tɛ sanuko tɛ setigiya ko tɛ
cɛ ninnu fana ko cɛman o tɛ ko jeunes tɛ o tɛ i bɛ taa sɔrɔ jeunes don a yɛrɛ bɛ minnu fɛ o don mais alors kanu ye fɛn dɔ ye mɔgɔ min jari ye i bɛ kɛ o de fɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka vie yɛrɛ kɔnɔ a tɛ bɛn cɛ tɛ bɔ a kan min bɛ taa kuma fɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya min y'a yɛrɛ ka kanu cɛ ye o tɛ bɔ a la bon problème bɛ muso minnu kan olu b'a dɔn n bɛ kuma na ka taa yɔrɔ min na o ye première catégorie jama ye deuxième catégorie mɔgɔw olu ye musow ye n'i y'a ye ten a fariba yɛrɛ la n'i y'a filɛ nɔ i bɛ ɲaga a tigi la mais setigi o fantan o bɛɛ bɛ siran ka kuma a fɛ mɔgɔ si tɛ kuma a fɛ donc ale kɔni ka lɔgɔ galannen don don o don mɔgɔ si tɛ kuma a fɛ bon n'a faamuyana première catégorie jama deuxième catégorie jama ninnu mɔgɔ qualité fila ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ hukumu kelen don fɛn kelen de bɛ nana ni nin ko nin ye kunnafɛn dɔ de b'u kɔ kunnafɛn min an b'a fɔ a ma ko jinɛw jinɛw de b'o kɔ y'a b'a la a tigi e de b'a ye a tigi ka di ye mais i bɛ siran ye ko muso valeur ka bon ma muso valeur mɔgɔ valeur bɛ bonya mɔgɔ ma wa mɔgɔ valeur tɛ bonya mɔgɔ ma mais i bɛ siran ka taa kuma n'a tigi ye donc jinɛ sawula jinɛ de bɛ sawula dɔ bila a muso tɔgɔ la e ɲɛ mana da kan e bɛ siran e bɛ si k'a ye komi i y'i mɛlɛkɛ de ye ɲɛfɛ a tɛ kuyɛrɛ i bɛ gɛrɛ ka kuma bon o muso den fana ɲɛ bɛ e la a bɛ ala da la i k'i da o kan dɔrɔn ale ka sin k'a fɔ a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais e tɛ se parce que hijabu dɔw de bɛ muso ni ele cɛ o hijabu ni jinɛjuguw de b'o hijabu nin bila tant que n'o ma wuli muso nin tɛ cɛ sɔrɔ jamais a tɛ cɛ sɔrɔ fiyewu kelen o bɛ siran ye kelen ale yɛrɛ bɛ cɛ minnu fɔ olu tɛ ɲɛ bɔ a fɛ n'i y'a mɛn k'i b'a fɔ ko cɛ yɛrɛ tɛ bɔ n na ko yalɔ mɔgɔ tɛ se ka wuli depuis 13 ans 17 ans ka taa se 30 ans ma ko mɔgɔ tɛ bɔ i fɛ hali n'i ye cɛ ye n'o dɔ la muso dɔ bɛna bɔ i la ko tiɲɛna kɔrɔ i ta ko ka di dɛ oui musow bɛ cɛw draguer la don musow yɛrɛ bɛ cɛw violer la k'i violer fo f'i bɛ kasi mais i tɛ tila ka jo sɔrɔ n'a taara faamaso la ko an ye min dɔn ko muso ko cɛw de bɛ muso violer muso bɛ cɛbakɔrɔ violer o bon mais comme an ka émission tɛ boli o kan an bɛna kuma ka taa an ka émission dama na prochainement da bɛna se muso bɛ cɛ violer cogo jumɛn k'i violer f'i bɛ kasi muso b'o kɛ fo k'i bɔ yen nɔ na parce que violer nin a kɔrɔ de ma faamuya quoi ko min ma k'a cogo la o de ye viol ye voilà ka ko kɛ a ɲɛjugu kan o de ye viol ye o kɛcogo ka ca o a tubabukan ma faamuya a tubabukan man di o mais an k'a ta k'a kɛ di ta k'a kɛ bugɔli ye dɔrɔn ka se k'i biri a tigi kan k'i kɔgɔ o tɛ o ko min ma k'a kɛcogo la dɔrɔn ka ko dɔ kɛ min ma diya a tigi ye ça tout ça là c'est viol k'a kɛcogo dɔ la dɔrɔn a ma diya a tigi ye dɔrɔn e sago k'i sago kɛ ma hali n'a ma diya a tigi ye ka sɔrɔ bugɔli ma k'a la ɲɔgɔn nɛnɛ ma k'a la o action ka ca don hali ni muso lɔra de k'a yɛrɛ walaka modèle dɔ la k'i démarrer ka se k'i taga filɛ dɔrɔn k'o salo ka jigin ko i dimina i fana daji bɛ tɔn i b'a fɔ ma dimi mais n'a segi ma ka ban a ye violé de o c'est la viol parce que a y'i bɔ i yɛrɛ kan a y'i bɔ i hakili kan k'a ka ko kɛ a bɛ min na a y'o sɔrɔ automatiquement o ye viol dɔ de mais comme an ka kuma tɛ taa o kan viol kuma don dɔ la an da bɛna s'a ma donc an ye babu fila min fɔ première cɛw bɛ kuma muso min fɛ ka caya mais muso nin yɛrɛ bɛ cɛ ni qualité min fɛ o den kelen t'a kɔnɔ parce que i bɛ mɔgɔ de kanu ka k'a fɛ n'o tɛ wari kama tɛ sanu kama tɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ k'a to wari t'a tigi fɛ mais a tigi de ka di i ye a fantanama yɛrɛ o tɛ bɔ i kan dɔw bɛ yen fana se b'a ye i bɛ taa ka nata kama i bɛ taa ka setigiya kama ka k'a fɛ ka sɔn ka taa furu a ma hali ka furu a ma mais a furu tɛ laban don parce que i ni t'a tigi nin fɛ tant que ni nin t'a tigi nin fɛ i ni kɔni bɛ samani bɛ fɛn min na a ka wari don bon o furu tɛ se ka ɲɛ hali kanu na tɛ laban kanu tɛ laban n'a kɛra furu ye furu tɛ laban parce que ni nin mako bɛ fɛn min na o ye a bolola fɛn de ye mais ni yɛrɛ t'a tigi fɛ et puis beaucoup de fois i bɛ taa sɔrɔ musodenw n'o tɛ cɛ min fɛ o tɛ sɔn ka furu a ma même ni wari bɛ i fɛ cogo o cogo o tɛ furu i ma u b'a f'i ye visa n'a y'a sɔrɔ kanu don an ka taa n'a ye mais n'i b'a fɛ k'a kɛ furu ye an tɛna sɔn ne tɛna sɔn furu na i m'a ye donc o tɛ wari ko ye o tɛ sanu ko ye kanu yɛrɛ mɔgɔ muso dɔw bɛ yen depuis a balikuyara comme 16 ans ou bien 17 ans ka taa se à l'âge de 30 ans ma cɛ o cɛ bɛ bɔ a la bilahi i bɛ taa sɔrɔ a cɛ ni min si t'a nin kanu cɛw ye bon o t'a yira k'a fɔ ko waritigi ko don bon an bɛ taa baga olu muso ma ko wayi ko a tɛ furu fɛ ko dépense sunguru ɲɛnamani tɛ a donna fɛn dɔ de b'a kɔ a bɛ cɛ qualité min fɛ cɛ min yɛrɛ ka d'a nin ye même n'o cɛ nin b'a bɔgɔlon bɛɛ siɲɛ 100 100 a tɛ taa yɔrɔ si dɔn a bɛ sigi a tigi fɛ
même ni wari t'a fɛ ale yɛrɛ bɛ bɔ ka taa baara kɛ ou bien ka bɔ ka taa musow ka ko yɛlɛmataw ka ca ka taa ɲɛɲini cogo bɛɛ la ka na o cɛ tɔgɔ la don mais automatiquement i bɛ taa ye o cɛ yɛrɛ de tɛna sɔrɔ même n'a fantalama na a tɛna o sɔrɔ parce que jinɛ min b'a kɔ ale b'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye nin cɛ in sɔrɔ a bɛ sigi a fɛ même n'a y'a sɔrɔ fantan don donc i b'a ye setigiw bɛ bɔ a fɛ a bɛ ban o la fantanw bɛ bɔ a kan a bɛ ban o la denmisɛnnin funankɛni ɲumanniw bɛ bɔ a kan a tɛ sɔn a bɛ cɛ min fɛ fana o fana tɛna bɔ a kan an b'a fɔ ko non ko mɔgɔ jugu don k'a tɛ furu de fɛ a bɛ furu fɛ a tɛ waritigi yɛrɛ ko la muso tɛ waritigi ko la ni muso ko k'ale bɛ waritigi ko de la ale bɛ waritigi de fɛ ka sigi lara k'a fɔ ɲana bɛ waritigi sɔrɔ ka sigi o ka furu la dɛ a bɛ ko caman kɛ dɛ muso o muso fana b'a bila a kunna ko n bɛ waritigi de fɛ ka sigi ni waritigi fɛ non à jamais i bɛ taa sɔrɔ o muso ninnu fana dakabara musow n'i y'olu ye fana non c'est qualité n'i y'olu fana ye hali ni wari t'i fɛ i b'o fɛ ni wari b'i fɛ fana i b'o fɛ donc olu ka lɔgɔ ti gara i ka ya donc mais n'i y'a ye a ti sɔrɔ fiyewu mais o muso qualité don ka ban a dɔn ko dɔ de bɛ yen i jɛbu dɔ don fɛn dɔ de bɛ yen jinɛ dɔ de bɛ ko tɔgɔ k'ale la donc terre à terre il faut que an bɛ na ni o débat ye k'o ɲɛ yira musow k'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ yen a gɛlɛya yɔrɔ a bɛ bɔ sababu min na o de filɛ nin ye e mɔgɔ o mɔgɔ y'i yɛrɛ kɔlɔsi ka taa ye e musodentɔ i ka ko bɛɛ lajɛlen taara bɛn n'i ma fɛn fila dɔrɔn don i kan ka min kɛ misimuso siyɔrɔ misi musoman sira yɔrɔ min na a laani ka ɲɛgɛnɛ kɛ a laani a ka la yɔrɔ la a laani a ye ɲɛgɛnɛ kɛ i b'o bɔgɔ de kɛ ɲɛgɛnɛ nɔnɔ bɔgɔ ɲini n'i taara ɲini sɔrɔ sɔgɔma ni wuli i bɛ taa misiw la yɔrɔ filɛ misi laani bɔgɔ a ye ɲɛgɛnɛ kɛ yɔrɔ min na i b'o bɔgɔnin dɔɔni cɛ n'i y'o bɔgɔ cɛ i bɛna kɛ minan kɔnɔ i b'a kɛ minan kɔnɔ ka ji k'a kan bamananya don kuranna den kelen t'a kɔnɔ ka ji k'a kan i bɛna layi kuruba kelen i b'ale susu k'a ta k'a bila fɛngɛ ji nin kɔnɔ ɲɛgɛnɛ ji nin kɔnɔ siran tɛrɛn min u b'a fɔ ko ala jugu nin i b'ale ɲini i bɛ siran tɛrɛn nin ɲini k'ale jeni parce que dɔw b'a fɔ ko k'a sin mais ne b'a ye hali bi n'i y'a jeni c'est protégé sinon a sini nin hali bi bon ça sent quelque chose i bɛ siran tɛrɛn nin jeni k'a kɛ finan ye k'ale ta k'a fara ɲɛgɛnɛ ji ni layi ji nin kan muso to k'a mɔ a ti mɔ journée na sufɛ n'i bɛ la dɔrɔn a mɔ longolo sufɛ n'i bɛ la a mɔ longolo sufɛ n'i bɛ la a mɔ pendant 9 nuits ni su 9 dafara ka ban su 9 don i bɛ muru ɲini ten muru min bɛ se ka bɛgɛn bɛɛ faga genre muru min janya bɛ sibiri ɲɛ fila ça là c'est un sibiri kelen de ye ten an b'a kɛ ten voilà ten sibiri kelen de ye donc 1 et demi ou bien 2 comme ça muru min i n'a fɔ bese surunin quoi i b'o ɲini k'o bila i ka kunkolo piti kɔrɔ dɔw b'a fɔ a ma ko coussin i b'i kun bila kan i bɛ da o don su i bɛna si ko fɛn min na i bɛna ye bon n ka inbox an bɛn'o numéro bila ni whatsapp numéro an ka ni minnu ye rêve kɛ o bɛ se ka don n ka whatsapp kɔnɔna na ka ɲininkali kɛ k'aw ka rêve fɔ an bɛna na o répondre mais a tɛna kɛ ne yɛrɛ ye voilà a tɛna kɛ ne yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ bɛna o répondre o whatsapp sanfɛ inshallah ni de y'a baara bɛɛ lajɛlen ye automatiquement a ka ca la tuma caman musow n'a ye nin kɛ cɛw dasi na nin ye musow ka baara de ye mana na cɛw fana ka parti la musow n'a ye nin baara kɛ ka ban siko bɛna na aw ma a ka kan ka sarakati min bɔ o bɛ n'o siko yira aw la a bɛ sarakati tɔgɔ bɔ n'a y'a bɔ ka ban a banna n'i ma faamuya n'i wulila o kɔfɛ i tɛ kalo kelen dafa i bɛ cɛ sɔrɔ cɛ min ka di i ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wa i bɛ furu a ma donc ko ninnu a yɔrɔw man jan mais a ye ko ninnu dɔn ka jɛ a kana fɔ k'a bɛ basé lɔnnikɛlaw kan karamɔgɔw kan k'a ka kow bɛɛ kalifa u ma minnu tɛ ne dɔn les nouveaux abonnés là vous ne me connaissez pas donc olu bɛ se ka douter ne kan mais kalanden kɔrɔw bɛ yen anciens bɛ yen abonnés kɔrɔw bɛ yen u b'a dɔn fɛn min ye maître Badara Aliyu Badibiri Sabali kan ye ne tɛna dɔ fɔ n yɛrɛ kan mais olu b'a dɔn ne ye mɔgɔ qualité min ye o ye n ka hɛrɛ minnu sɔrɔ n na o yɛrɛ bɛ yen o abonnés bɛ yan o tulo bɛ n na o donc aw nouveauté a kana tamaki a kana siga a kana miiri ko réseau sanfɛ kumaw don aw tɛ Badara ka ko daminɛna depuis réseau ko na ma fanga sɔrɔ an ka site ninnu bɛ yen depuis réseau ko ma fanga sɔrɔ jusqu'à tellement donc n'a nana fanga sɔrɔ ko mɔgɔw piriparaw bɛɛ donna a ko kɔnɔna na olu nana don k'an sɔrɔ an ganaw b'a la
Ni ya fana ta ma beni c'est que tiens ko nuna. Juste pour vous dire que ouais ka fenjugu gen ka bo muso ko o de fle ne normalement ti. Maintenant sur kuna femi na bi ko chenche na ko kuna feni. Non abini mako dlan parce que beaucoup de fois muso nyagami ti na ali chew. Obo nyagami fo do ta ke fato da ta fibla. Kanega ko femi bi ko mankanga gende ko jina masalo kabini ke loni ke lai muso era ta ke loni ke lai bu na fale so amba ka ya fama loni ke la changa be o ban na fara am shetu no be aga am shetu no be no olute danga le wolla na e fen no poursuivi mais mana ko no na nyona jina be ne fa longolo ele le bu ka bina ele le bebe na ko me kiri machin e ba kala ko fe to ne e na fa munida ado ere bi abini mo lo pla nyona muso do be n'olu wila kile kono no e kele keme kere o ma kere wallahi oni ki kono mo be be kere fo ta fatigi ma ko yere ta lo bora e mo na fin kere e bi ki mo be kere be ka ta be ana ki mai e ko ni kele la ko ni ko waraba ka adam ne tuguni basa waraba mo chama nto be ko waraba Pourquoi ça va se regarder autour de la Waraba? Waraba, toi, nous avons une faille à femme, moi d'abord, nous comme quoi. Mais je dis que la vérité. Point. Voilà. Donc, tiens, pour la fin, on va dire, à la fois pour la fin, nous fait du coup, nous va au coco, ou bien on n'a pas manquant qu'à bien. Car moi, nous avons eu un beau corps. Quand manquant à guérir, quand Mikel l'on est là, quand ils sont des, quand on a fallu dire, ma flamme Mikel, est-ce qu'elle n'a pas fait la haine qui est sa mokila? Tumo ele be benga jana ele te keso ele no moshiti be ni min benga na shuma ko duma ya bi kere ibina na ima foi ke kamere to wala bu barka boyra ikle kere na ma ima foi kara ele siki ere ina me yimu lo ke jana do ima foi ke jana sa ali ma foi ke pour la jango jana me beta ya bu barka tirela ti ni ki ba wi la bi do l'histoire la ni do na ka embo kono ki bu kuma fe no abi bloqué ni ki bi jagwela ka ta fa ka so ko ka abu wuli de la ira bi be fu ki ka sabarati e na masi ga mira moi je dis que la vérité fen jugu tisela tugo mo ko fen jugu kala ka kema here o tisela ko e be se ka fo ko bana do bira ko me bana ko bana ko kana fla ko bana ko here le bara ko bana ko abana bank mamla ki bina ke warti ya e be se ko mira ou be ka mi ke to ti ya ki kana bana to fla e se se ko ke bo fa ko kele fa me ni ame ko fato jina lo ifatiha blara jina le bati ko sino meleket na tugu mo ko ka fatiha blara rohaniyat na tugu mo ko ka fatiha blara jina kafiru lo dubu do mo wara ke fato e kini haka do ini hakili che e ke fato e banate ini ke ma ko banale ne ko fatiha e banale ne ko ala yere le fatiha bana blara ko fatiha bana o che asabu bo ala abo mo wara abo jina mais jina honnêtement jina le be fatiha do adama dia naka Doni hakili che fato e voilà solo mo tsika ulika ya hakili bituni te bara ke fato e ama fo ma ko naloma voilà ballon digira mo mina ka hakili muru ayela bana ka ken naloma obe mais fato be fait dans le donara et on voit ça donc fait mimi ko en bampeu ka fait du bo en ba ko ka chew soro muso do be muso nyumamba ni ya furudure mako bedlana ado yere be ni ya furudure ko war batigi ni to debrunali e ka ko bebe no ya be yema ke here batigi ti ma do be même ni multimilliardaire le ni ya furudure ya ni samu mu ndure be war bebe yema ke fanta mama fuko muso kuna ka bo muso kuna ma ko fele muso ko ole ko ni donc afra bele no me shoka kuma ka misi muso lara ka shi ayi ngene ke allani alloni ka ngene tete e tara ka ta so soma misi muso la yoro parce que na lara ni ina na yoro frère ba lo misi lara na lo na ni ba se no de chama même misi ti se ka shi yoro la ka ta du ge kwa malawo donc ni wila alla yoro ne e be ta lo misi muso ya ko shi dro alla la yoro la ni e be ta o yoro bogo ke na isu nya ni ke ibo bogo ke ba bla bidon kono ya bla bidon kono bi lai ki se kele ni dro abul kele dro ka shi dro ka ta ka fara e bogo ka ni ngene bogo ka ya woro e be jika sans fait est-ce qu'il a famiana donc terre à terre allez les fait miniken kamo et bien sur le sanga sera terrain ni kale jeni kana mugu kana parce que chama ba fo mugu mais sera terrain maka goyo fuka se yoro do la kera ko poisson donc kana so ba ashi menga ibna jeni ka ke fina ka frana shin ka
k'a yugu ka ɲɛ a ti min i bɛ to k'a mɔ n'i bɛ lasu fɛ i b'a mɔ i bɛ lasu fɛ i b'a mɔ i bɛna siko kɛ siko minnu bɛ i sɔmi i ka kan ka sarakati minnu bɔ ani jinɛ min b'i kɔ o bɛ n'i averti k'i sɔmi fɛn minnu bɛɛ bɛ yen fo ka taa se 9e jour sisan i bɛ muru ɲini muru min bɛ 2 sibiriɲa 2 bɔ de bolo tan siɲɛ 2 i b'ale ɲini k'a bila i ka kunkolo fiti jukɔrɔ dɔw ko kusɛn i b'i kunkolo bila a kan i bɛna siko i kan ka saraka min bɔ i bɛ se ka saraka de fana siko bɔ kɔnɔ 9e min ye o sarakati o de ye ka saraka ye n'i siko kɛ fana n'i y'a faamuya ko saraka don i bɛ se ka don n ka inbox kɔnɔ an bɛna numéro d'aw ma an bɛna a sɛbɛn mais n bɛ numéro fɔ numéro ye plus 226 06 05 05 06 20 66 plus 226 05 06 20 66 o ye numéro kelen ye numéro filanan plus 226 06 31 84 82 an bɛna bila commentaire la 06 31 84 82 ou bien 05 06 20 66 ok assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh